Colonel Assalat Ag Abi ale gɛnna ka bɔ coordination des mouvements de l'inclusivité kɔnɔna la. Gawukaw fɛ tɛgɛ dara maa dɔw kan siga kɛlen don minnu na k'a fɔ k'olu de bɛ ka taji di jatigɛwale tigilamɔgɔw ma. Jatigɛwale tigilamɔgɔw ɲɛsirannen kama dugumisɛnnin caman bɛ ka boli ka t'i kalifa don Bandiagara dugu kɔnɔna la. Bi ma Dana Amasago ka cɛden 3 tora kɛlɛ la u ni banbagaciwale kɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a sɔrɔ u fana ye maa caman faga u la. N balimaw aw bisimila aw ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Kibaru fɔlɔ min b'an bolo o de ye k'a fɔ ko coordination des mouvements de l'inclusivité ni o kumalasela ni o ye Mohamed Ateb Sidibe a ye lase dɔ kɛ. Lase min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Mouvement pour le salut de l'Azawad ni o ɲɛmɔgɔ bɛ Colonel Assalat Ag Abi bolo ko o gɛnna ka bɔ coordination des mouvements de l'inclusivité kɔnɔna la. Ka sabu kɛ ko ani CSP ka surun cadre stratégique permanent o CSP ni mouvement de l'inclusivité a yɔrɔ janyaw la a bɛ waati damadɔ bɔ a y'a jira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔn min bɛ MSA Mouvement pour le salut de l'Azawad ani CSP cadre stratégique permanent ko jɛɲɔgɔnya kama ko olu coordination des mouvements de l'inclusivité ko olu bɛ u yɔrɔ janya ka bɔ nin bɛɛ la fɛn min ye Colonel Assalat Ag Abi ye ko ka a gɛn ka bɔ u ka tɔn kɔnɔna la. A y'a jira lase kelen kɔnɔna la k'a fɔ ko u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko a bɛ transition gouvernement nɔfɛ ka se k'u dɛmɛ cogo min na accord d'Alger a bɛ se ka lawaleya cogo min na. Kibaruya filanan b'an bolo o de ye Gawukaw fɛ yen tɛgɛ dara maa dɔw kan maa minnu ni siga kelen d'olu la k'a fɔ ko olu de bɛ ka taji olu de bɛ ka o di banbagaciwale kɛbagaw ma. Tɛnɛndon u ti kalo tile 21 i b'a ye k'a fɔ ko siganamaa dɔw olu minɛra mobili dɔw kɔnɔna la an ka fitigilakaw fɛ marifa tun b'u bolo o kɛra Gade ni o ye Gawo quartier dɔ ye. I b'a ye k'a fɔ ko ni maa masina ninnu minɛlen kɔfɛ ni siga kelen d'u la k'a fɔ ko olu de bɛ ka banbagaciwale kɛbagaw jatigɛwale tigilamɔgɔw ni dɔw k'u ma ko terroristes olu de bɛ ka taji di u ma ni maa ninnu n'u bolofɛn bɛɛ lajɛlen u minɛlen kɔfɛ an ka fitigilakaw fɛ i b'a ye k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛliw k'a gan kosɛbɛ k'a dɔn u ni maa minnu bɛ bɛnbɛnbɛn na ni waleya in kɔnɔna la. Bandiagara région kɔnɔna la a bɛ waati damadɔ bɔ fɛn min ye population ye olu ka boli bɛ ka caya ka bɔ u ka dugumisɛnninw na ka u kunda Bandiagara dugu kɔnɔna yɛrɛ kan k'a sabu kɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw ɲɛsiranɲɛ ye. Kibaruya min sera ma o de ye k'a fɔ ko dugu caman bɛ yen nɔ fɛn min ye Coti, Sogu ani Teguru ko ni dugu ninnu bɛɛ lajɛlen wulila ka u kunda fɛn min ye Bandiagara mara kɔnɔna kan. Ko terroristes y'a faamuya k'a fɔ dugumisɛnnin caman bɛ yen nɔ olu ni duguba kɔnɔna ninnu ka jan o hukumu de b'a to u bɛ to ka jatigɛwale ta ka se ɲɛsin ni dugumisɛnninw caman ma. Ko ni dugumisɛnnin ninnu a caman bɛ yen nɔ u ni Bandiagara dugu kɔnɔna yɛrɛ ka jan u ni dugubaw ka jan o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ye u bɛ to ka jatigɛwalew ta ka ni dugumisɛnnin ninnu ka a population ka u sɛgɛrɛ. I b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ ni dugu caman kan k'a sabu kɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw ka waleyaw ye a dɔw la u bɛ maaw bɔnɛ u nin na u bɛ maaw bolofɛn u bɛ olu taraki ni dugu ninnu caman bɛ yen nɔ a maaw caman ni jatigɛ de sigilen don o don. Halisa fasiri sɛbɛnba ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko terroriste kɛlɛ k'a ka ɲi kosɛbɛ nka ko min ɲɔgɔn tɛ kosɛbɛ o de ye ka min bɛna ni terroriste ye ko ka kɔn k'o kunbɛn ko ka fantanya kɛlɛ ka injustice kɛlɛ ka baara ɲini ka di jeunes ma o n'a ɲɔgɔnna caman walasa jatigɛwale min bɛ an ka centre kɔnɔna la caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na. Kibaruya laban min bɛ an bolo o de ye i b'a ye k'a fɔ ko bi ma fɛn min ye Dana Amasago n'o o ye an ka donso jɛkulu dɔ ye n'olu kɛlen ka marifa ta ka lakana sabati u ka sigiyɔrɔw la i b'a ye k'a fɔ olu ni terroristes fɔra ɲɔgɔn kɔ kɛlɛ in kɔnɔna la Dana Amasago cɛden 3 o ni tora la hali n'a y'a sɔrɔ u fana ka wulikajɔ kɔnɔna la u sera ka terroristes caman u sera ka dankari kɛ olu la. Nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra tɛnɛndon uti kalo tile 21 Bima village la. Kibaruya min sera ma halisa o de ye k'a jira k'a fɔ ko ni kɛlɛ in kɔnɔna la Bima village la ni Dana Amasago yɛrɛ tun bɛ yen nɔ ani terroristes ka kɛlɛ kɔnɔna la fɛn min ye Dana Amasago cɛden 3 ye olu ni tora kɛlɛ la terroristes olu ka maa caman fana fagara Dana Amasago maaw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko an ka fintigilakaw u ye wulikajɔ sabati joona joona ka se nin yɔrɔ ninnu na ka munumunu salo caya walasa banbagaciwale kɛbaga minnu bolila walasa tɛgɛ ka se ka da olu kan. Ko nin kɛlɛ in nin kɛra kalo kelen bɔɲɔgɔnko nin dugu kelen na banbagaciwale kɛbagaw ye wulikajɔ sabati ka se yen nɔ o hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ k'u ye maa caman bɔnɛ a nin na ka maa caman bana fɛnɛ. Halisa kunnafoni min sera ma i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye centre kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ ko lakana bɛ ka gɛlɛya yen kosɛbɛ sabula yɔrɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛ banbagaciwale kɛbagaw ka mara kɔnɔna la. Ko nin duguladen ninnu caman bɛ yen nɔ u ka sɔrɔ an'u ka sɛnɛ a caman bɛ ka lanɔgɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw ka waleya cɛjugu ninnu sababu la. Halisa kibaruya min sera ma o de ye k'a fɔ ko nin jatigɛwale tigilamɔgɔ ninnu u bɛ ka fanga sɔrɔ k'a sabu kɛ maaw ka fantanya ye sabula u bɛ layidu ta sifinnakaw ye k'a fɔ k'u bɛ marifa d'u ma ka wari d'u ma ka fanga don u la. A dɔw la i b'a sɔrɔ sifinnakaw don maa minnu kɛlen don dɛnkɛrɛfɛw ye n'u ɲugunnen don u yɛrɛ la k'a dɔw la terroristes ka tila ka wulikajɔ sabati ka se olu de ma ka olu sama ka na u ka aran na nin bɛ dansegi kɛ a ka bi don kibaru la aw ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.